Ye Maliki ka majahabi fɔ min kan, Maliki ka majahabi to o kan, Ahamada ka majahabi de b'o kan. Maana k'a fɔ denmuso ni a sera san 7, a ka fo ka taa a balikuya, a k'a di cɛ ma, o ye Ahamada buni Hanbali ka majahabi de. Mais Maliki ka majahabi, den cɛmani a musomani, o u bɛɛ bɛ to ba de fɛ. Den cɛmani fo ka taa balikuya, a bɛ to a ba de bolo. Maliki bolo, sugantiya tɛ ko parce que hakili ka dɔgɔ, a bɛ taa fɛn suganti min lamɔ ma ɲa ma. Maliki bolo, n'u ko hadisa, parce que hadisa nana, mais Maliki bolo, ale ko denkɛ n'a sera san 7, sugantiya t'a ye, a bɛ to ba bolo fo ka taa balikuya. Maliki bolo fana, den musoma fana, a bɛ to ba de bolo fo ka taa balikuya, a ka taa di cɛ ma, a tɛ taa fa fɛ. Maliki ka majabi ye nin de. Mais kuma sahalen ye min ye, an ye min fɔ de don o. Komi ewa kataw kɛra yɔrɔ juma, komi k'a fɔ den a musoman san 7 kɔfɛ, a ka kɛ fa fɛ, an tun y'o kɛ Maliki majabi, o de t'ale ka majabi ye. Wala ale ka majabi ye don, a cɛmanw a musomanw bɛɛ bɛ to ba de bolo fo ka taa balikuya. Mais an ko kuma sahalen ye min ye, dɔnnikɛ ye min saha, hadisa sahalen de bɛ denkɛ ta la, a ka don a ka suwa la, hadisa de b'o la. Ayiwa, denmuso fana, a ka kɛ fa fanfɛla la, muhakikuna, dɔnnikɛbaga fan caman y'o de giriya. N'a sera san 7, donc kafala, a ka kɛ fa fanfɛla la fo ka taa a di cɛ ma. Mais ala kulli hal, an ye min fɔ ɲininkali laban, ni kiiri bɛ jamana kɔnɔ, kadiw bɛ yen, donc u bɛ den ka masala fana de lajɛ. Ni kadiw ye den masalaha lajɛ, a bɛ yɔrɔ min dɔrɔn, i b'o kɛ. O ye séminaire jumɛn? Bon, ɲininkali bin nana ko ɲininkali dɔ de don, a bɔra jamana wɛrɛ de ka na, ko olu jamakulu de b'u bolo ye, k'u b'u yɛrɛ jate k'u danbe ka taa sunna de ma, komi u bɛ séminaire dɔ de organiser, ko séminaire k'u ye muso de ka ɲɛma ye, ko muso in fana ye kafiri de, k'o bɛ cogo di? Bon, ala kulli hali, nin ko sugu, an bɛ hatagiya an k'u ɲɛdɔn. An b'a f'u ye, nin ko sugu u bɛ jamana min na, u ka nin ko sugu yira u ka dɔnnikɛbagaw la. Bon, an t'a dɔn ko sugu min don, n'an tɛ se ka kuma ninnu ka ten. Ah. Ko dɔ ka ɲininkali ko hindu jabeni, muso ko o da senw n'u bolow la, baasi b'o la wa? Baasi t'o la. Seku Sali Fawzani Fawzani ɲininkara nin na, a ko baasi t'a la. Muso, i senw, ɛwa, i bolow, u b'a jabe min fɔ hindi jabe, k'i senw dila k'u, ɛwa, u masiri i cɛ ye, baasi t'a la. Mais i kana nima foto de dessin kɛ i bolow la. Dɔw bɛ bunteni, dɔw bɛ saw dessin, dɔw bɛ hadamaden dessin u bolow ni senw na, o de tɛ bɛn. Kana nima fɛn de dessin k'i bolow la, kana nima fɛn dessin k'i senw na. Mais sinon, ni o tɛ, i senw ni bolow, n'u y'u masiri k'u fɛn kɛ ni jabe in, hindu jabe in, k'a masiri cɛ ye, baasi t'o la. Han. Bon, ko i wolola don min, ko k'o dɔ fayida b'o la silamɛ, Allahu alam, wala n ta n tɛ fɛn dɔn o la quoi. Ah. Bon, i ko cɛ de ou bien muso? Ko ayiwa, an balimakɛ dɔ ka ɲininkali nana ko muso dɔ de y'ale fana ɲininka, ko muso k'olu taara juma la, ko juma limami ye kutuba kala, ko a ko kutuba kɔnɔna la Ko muso ka juma, ko muso ka sali a ka so kɔnɔ, o de ka fisa i ka na juma sali yɔrɔ la, k'o bɛ cogo di? O ye tiɲɛ ye kɛ. Ciden ko o buyutuhunna khairu lahunna. Tuma min ciden ko la tamna'u ima allahi masajid allahi o buyutuhunna khairu lahunna. Ciden ko ala ka jɔnmusow n'u y'a ɲini aw fɛ k'u bɛna misiri la, a kan'u bali. Wali yakhrijuna tafilat, mais n'u bɛ bɔ ka na misiri la, u k'u farikolo bɛɛ sutura, kana kasajalan k'u yɛrɛ la. Mais ciden y'a fɔ ka fara kan o buyutuhunna khairu lahunna. A ko musow ka sali u ka sow kɔnɔ, o de ka ɲi u ma ka tɛmɛ misiri sali kan. Jama sali tɛ muso kan, o juma sali fana tɛ muso kan. A bɛ sali fana sali a ka so kɔnɔ. Mais ni muso nana juma la, a ye juma sali ka fara cɛw kan, a y'a wasa, baraji bɛ d'a ma. Mais a ka sali a ka so kɔnɔ, o de ka ɲi. Ciden yɛrɛ tile la, muso dɔ nana ciden ma ko ne b'a fɛ n ka to ka na sali ka fari kan i ka misiri la yan. Ciden ko hɔn, b'o dɔn, n y'a dɔn ko i b'a fɛ ka na sali ka fara ne kan n ka misiri kɔnɔ, n y'o dɔn. Mais e ka sali ka sanburu kɔnɔ, a ka fisa i ka sali ka salon kɔnɔ. I ka sali ka salon kɔnɔ, a ka fisa i ka sali ka du kɛnɛ la. I ka sali ka du kɛnɛ la, o ka fisa i ka sali ka kinmɔgɔw ka misiri kɔnɔ. I ka sali ka kinmɔgɔw ka misiri kɔnɔ, o ka fisa i kana sali ka fara ne kan yan. Nin ye hadisa salen de Bukari kɔnɔ. Ciden ye nin fɔ muso ye. Ni muso a taara a ka so kɔnɔ, a ka sanburu kɔnɔna la, a ka so yɔrɔ min dibilen don, ka sali yɔrɔ min na ye, ka to yen ka sali fo ka taa sama bɔ, ka taa sali yɔrɔ wɛrɛ. Wala muso ka sali a ka so kɔnɔ de ka ɲi. Hari Maka de, hari Madina de, n'a taara hiji yɔrɔ la de, muso ka to i ka jatigira la, i ka farida ninnu sali de, ka fisa ciden ka misiri i ka taa sali. Alikaba filɛ dɛ, muso ka sali Maka i ka so kɔnɔ, ka fisa i ka taa sali alikaba. Parce que ciden ye ni hadisa fɔ k'a to Madina de, a ye ni hadisa fɔ muso ye k'a to Madina, i ka sali ka so kɔnɔ de, a ka fisa i ka sali ka fara ne kan yan. Wala o de y'a to dɔnnikɛbaaw bolo, muso hari Maka i ka sali ka so kɔnɔ, ou bien n'i taara hijo la, i ka jatigira, i bɛ ewa so min kɔnɔ, i ka sali yɛrɛ, o ka fisa i ka taa haramu la. Wala mais n'i taara haramu la, jama min bɛ yen, kuma minnu bɛ fɔ, i bɛ tawafu minnu kɛ, wajulu minnu bɛ kɛ, n'i b'u mɛn, o nafa baasi t'a la i ka taa. Wala mais fasamantiya kɔni, muso ka sali a ka so kɔnɔ, o de ka fisa misiri ye. Bon, ko mɔgɔ n'i bɛ salamu bila, dɔw b'u kun kɔrɔta sanfɛ ka jigin ka lamaga ka salamu fili. Bon, min ye k'i kun kɔrɔta sanfɛ ka a fili ka salamu fili, o t'a la. N'i bɛ salamu bila, i b'i ku taman de jɛngɛ ka taa. Salamu in fɔtɔ ka taa kini la, taman de bɛ jɛngɛ ka taa fo minnu bɛ kini la, u k'i ka taman ɲɛ. Salamu fɔtɔ ka taa numan fana la, i bɛ kaman jɛngɛ n'a ye ka taa numan la, fɛn minnu b'u ka numan la, u ka i taman ɲɛ. Salamu bɛ bila nin cogo de la, mais k'u lamaga ka taa sanfɛ ka jigin, o t'a la. O ye o jaabi ye. A ye ko n'i ye farida sali yɔrɔ min, ka yɛlɛma ka bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ, hadisa kɛrɛkɛrɛlen ma na a la, komi a sabatira sahabaw bolo. A sabatira sahabaw bolo ko n'i ye farida sali yɔrɔ min, i kana nafila sali, i ka wuli nɔ la ka nafila sali yɔrɔ wɛrɛ. Asiriw nana a la, sabatira sahabaw bolo. Wala mais ni mɔgɔ min fana ye farida sali yɔrɔ min fana, n'i ka nafila sali, baasi t'i kan. A kɔrɔ de ye i ka bato yɔrɔw ka caya, parce que dugukolo bɛ seereya kɛ mɔgɔ ye yomal kiyama don, ko i ka bato yɔrɔw ka caya. Ko kɔfɛ, bon, ko mɔgɔ min salamu kɔfɛ astaghfirullah siɲɛ saba y'o fɔ, allahumma anta salam minka salam tabarakata ya jili jalal wal ikram, o ye ninnu fɔ. O kɔfɛ ka wuli ka taa misiri ewa yɔrɔ wɛrɛ k'i ka jikiru tɔ kɛ, baasi b'o la? Baasi t'o la. Ala ko fa iza qadaytumu salata fadhkurullah qiyaman aw qu'uda, qiyaman qu'udan. Wa ala junubikum, Ala ko ni salli banna a ye Ala kosuma, a sigilen don aw nɔ la a ye Ala kosuma, a taamatɔ don Ala ye kosuma, a ou bien i taara yɛrɛ i sɛgɛnnen don i taara da i ka dilan kan k'i ka wa jikiru tɔ kɛ baasi t'i kan. Ko a ye mun kɛ? Muso in fana ye kafiri dɔw bɛ yen. U bɛɛ de tubira u bɛ bon ala ko la nin ye ɲininkali min nati ko dɔ ko ale ye muso dɔ furu. Bon ko dɔ ko ale ni muso tun bɛ ɲɔgɔn fɛ jɛnɛya la, mais ale ye dabali de kɛ muso in na pour ka muso in sɔrɔ u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais ale nana tuubi ka don silamɛya la, ale bɛ mun kɛ? Donc ni tuubira ka bɔ don silamɛya la, a ŋaniya ka tuubi ka bɔ dabali ni fɛn bɛɛ la. N'a y'a sɔrɔ i tun ye kafiri de, i ye fɛn o fɛn kɛ, i tuubira ka don silamɛya la, silamɛya in y'a bɛɛ guruja ka bɔ yen. Qul lillazina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salafa. Ala ko ciden ma ko a fɔ mɔgɔw ye minnu kafiriyara ko n'u y'u ka kafiriya dabila, baara baara tɛmɛna u bolo junubu la, ni Ala yafara la. Ni tun ye kafiri de ye ninnu kɛ, ni silamɛyara, silamɛya in y'a bɛɛ bɔ yen. N'a y'a sɔrɔ ko bɛ to dabali in de la, n'a y'a sɔrɔ dabali fɛn dɔ de y'a don yɔrɔ dɔ la, n'i b'o dɔn dabali in kɔni guruja ka bɔ yen, i bɛ dabali in tiɲɛ ka guruja ka bɔ yen. Mais ko ko tɛmɛna i bolo kafiriya la, silamɛya in kɔfɛ, silamɛya in y'a bɛɛ bɔ yen. Bon ko yala mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'an ka deresiw ka tarazi faransɛ la, n'a sɔrɔ na an bɛ jɛn n'a ye wa? An bɛ jɛn n'a ye wa? Ka tarazi faransɛ la cogo di? An kɔrɔ b'a ou bien kasɛtiw k'u lamɛn? Wagati jumɛn? Wagati jumɛn? N'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ, n'a bɛ kɛ fana n'i jɛnna ye, ɔ n'o fana n'i jɛnna n'a ye, n'o ko bɛ labɛn cogo min na, fana bɛ préparer. Bari a ka d'an ye de hali farafin ka i ka da so ka sɔrɔ k'a lamɛn. Bon Jɛba, ale ye min fɔ ko yala an bɛ jɛn n'a ye an ka deresiw ka tarazi faransɛ la wa? Yala an ka deresiw bɛ se ka taraji faransɛ la wa? N'a bɛ se ka taraji faransɛ la, an bɛ jɛn n'a ye wa? A ka ɲininkali nana ten. Bon n'a y'a sɔrɔ deresiw dintɔ komi an bɛ deresiw la cogo min, o tɛ se ka kɛ. An bɛ an seko ye bamanankan min, an b'o de fɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ de a tigi an bɛ deresiw minnu fɔ, a fana b'u lamɛn k'u taradi ou bien u fɔtɔ, a bɛ se ka ayiwa an b'a kɛ ka min fɔ o jɔ la, a bɛ se ka sɛbɛn a kɔrɔ sɛbɛn faransɛ la pour mɔgɔ minnu bɛ faransɛ mɛn u n'a dɔn min b'a kɛ ka fɔ. N'a tigi janfan t'a la, a b'a kɛ ka ɲɛ, a bɛ an b'o fɔ cogo min, a b'u kɔrɔ dɔn k'u kɔrɔ fɔ a cogo la, a tɛ janfan don a la ka taa an fɛn dɔ kɛ ko an y'a fɔ k'a sɔrɔ min ma bɔ an da fɛ. Ni danayama de don, a bɛ siran Ala ɲɛ, a bɛ danayama don, a ka aqida bɛ aqidatu ahli sunna wal jamaa ala fahmu salafu salih. Ni faransi dɔnna min sɔrɔla nin na, n'a ko an ka kumaw min nafa b'o la, a b'u taradi faransɛ la, a kɛra a y'u taradi n'a ka kumakan de ka kumaw kɔrɔ, a kɛra sa a y'u sɛbɛn de, a ka aqida bɛ aqidatu ahli sunna wal jamaa ala fahmu salafu salih, a ka aqida b'o kan, danaya b'a kan fana, a t'an ka kumaw yɛlɛma. Silamɛw bɛ nafa sɔrɔ ni min ye, an tɛ ban o la, an tɛ ban o la. Mais ka taa an fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ an m'a fɔ, parce que a ɲɔgɔnna kɛra Ibn Usaymin ma rahimahullah. A ko sen dɔ la a nana Jida hiji wagati, a bɛ misiri kɔnɔ, a b'a kɛ ka deresiw di. Bon Nizeriyaw de ka ca ye angɛlɛkan fɔnaw. Donc ale bɛ derisu in di, ale b'a fɔ arabukan de la. Bon, min ye angɛlɛkan fɔna Nizeriya ninnu, u ye mɔgɔ dɔw ɲini min bɛ arabu mɛn, ni ale ye min fɔ arabu la, o tigi b'o traduit, o traduit angɛlɛkan na. Mais tijaniyew de don, u ka taabolo ye tijaniyew de don ja. Bon, ko ja ni ale ye min fɔ, ale b'a kɛ ka kuma akida kan, ka kuma taabolo kan. U y'a ɲininka tijaniya la fana, a b'a kɛ ka tijaniya bidiya fɔ, ko minnu bɛ tijaniya la, dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la n'a tɛ bɛn, ale b'o ko k'o fɔ. Ja ni ale y'o fɔ arabukan na, nin b'a a sagin angɛlɛnkan na, ko ale ko foyi t'a la, ko a ka ɲi. Ko k'ale t'o la de, dɔ bolitɔ donna ale kan, ko yala e bɛ ka kuma minnu fɔ ani nin b'a kɛ ka min sage mɔgɔw ye, kelenw tɛ dɛ. E ko ale ko cogo di? A ko e b'a kɛ ka tijaniya bidiya de fɔ, nin b'a kɛ ka lase angɛlɛkan na, k'e ko foyi t'a la. Ko ale ko awuzubilahi mina shaitani rajim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bon, a ko o don de ale y'a angɛlɛkan, ale y'a a nata hara ala a ka sɔrɔ ale angɛlɛkan kalan, ko ale y'a angɛlɛkan kalali kanu o don de, nata o don de, ko parce que n'a y'a sɔrɔ ale bɛ angɛlɛ mɛn, ko ni janfa sugu tɛ kɛ ale la, ko ni janfa sugu tɛ kɛ la, parce que kan olu ma angɛlɛ kalan. A ko o don de ale y'a nata hara ale tun ka angɛlɛ kalan, ko parce que ni ale tun bɛ angɛlɛ don, ni janfa sugu tɛ kɛ a la. Voilà, donc o bɛ kɛ a la k'a fɔ anw bɛ kuma bidiya minnu kan, ka t'o tara de ko a b'a kɛ ko fɛn t'a la, fɛn t'a la. Mɔgɔ o mɔgɔ ka faransi kan tarandilen ye o de ye, o kana an ka kumaw tara de, o kana se an ka kumaw ma dɛ. An bɛ min fɔ y'o de. Bon, ko ni mɔgɔ janaja sali kabaru ninnu, jamana sali kabari naani, a kuma sahalen ye mun ye? Tɛgɛ bɛ kɔrɔta bɛɛ la ou bien tɛgɛ tɛ kɔrɔta bɛɛ la? Min ye kabaru fɔlɔ kɔni k'i tɛgɛ kɔrɔta, o bɛ a bɛ bɛnnen b'o kan. Mais kabaru fɔlɔ in kɔfɛ sa, kabaru tɔw ka tɛgɛ kɔrɔta, sɔsɔli b'o la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko ko hadisa salen si ma sabati ciden bolo, ko kabari fɔlɔ kɔfɛ a y'a tɛgɛ fɔlɔ kɔrɔta kabaru tɔ la, ko hadisa mana tiɲɛ lɔ, hadisa tɛ yen fana. Donc olu ko ko tɛgɛ tɛ kɔrɔta. Dɔnnikɛbaga gurupu filanan, olu ko kabaru naani bɛɛ i b'i tɛgɛ kɔrɔta, ko hadisa ma saha dɛ, mais asiruw nana, Abdullahi ibn Umar ninnu, Abu Hurairah ninnu, Umar ibn Khattabi ninnu, a sabatira ko janaja kabaru naani bɛɛ u tun b'u tɛgɛ kɔrɔta. Bon, ko sɛbaw ninnu fana ye sɛbaw de ye, ko sɛbaw tɛ nin ko sugu n'a ɲɔgɔnna kɛ n'u yɛrɛ ye. Min sabatira sɛbaw bolo, lahu hukumu rafu ye, an bɛ kiiri de d'a ma ko a minɛna ciden de la, ko cɛbaw tɛ fɛn kɛ n'u yɛrɛ ye. Cheikh Abdallah Bunbaji bɛ nin de kan, ale ke kabaru naani bɛ tɛgɛ fila bɛ kɔrɔta. Cheikh Ibn Usaymin rahimahullah ale b'o de kan, kabaru naani bɛ tɛgɛ bɛ kɔrɔta. Cheikh Fawzan al-lajnati da'ima li Muslim o b'o de kan, kabari naani bɛ tɛgɛ fila bɛ kɔrɔta, a sabatira sebaw bolo, u k'o de ka kɛnɛ. Bon, ko dɔw ko n'olu bɛ olu bɛ baara yɔrɔ min na, ni dumuni san wagati sera, silamɛw bɛ kafiriw bɛ, a bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan, dumuniw bɛ san. Mais silamɛw, aw ka silamɛ dumuniw de bɛ san aw ye, kafiriw olu ka kafiri dumuniw de bɛ san u ye. Bon, baasi tɛ nin na, n'a y'a sɔrɔ e tɛ kafiri dumuni dun, lɛ sogo ni fɛn ninnu e t'o dun, e fana min dagari ye ka diinɛ la, o de bɛ ta ka d'i ma, baasi t'a kan. Mais n'a y'a sɔrɔ dumuni in bɛɛ bɛ taa sa kafiri dumuniw de la, sɛgɛw ni fɛnw, a bɛ o de dun, a bɛɛ b'o de dun, o ye haramu ye, o tɛ bɛn i ma. Mais n'i ka silamɛ dumuni de bɛ choisi k'o damana sa ka di e ma, baasi t'i kan o la. Bon, ko ewa an delila ka nin jaabi ya ka kɔrɔ ko misiriw la ka sarakati di pour hamina ka gole min b'i la mɔgɔw ka duwawu kɛ ye, o bɛ cogo di? An ko dɔnnikɛbagaw ko ka mɔgɔ sɔn sarakati ma ko han duwawu k'i ɲɛ, u ko hali n'i ka baraji ma tiɲɛ, i ka baraji ma a bɛ nagasi, i man k'a kɛ. Ni e bɛ ɲumanya kɛ ka sarakati di, sarakati di dɔrɔn i k'a di Ala ma. N'a tigi ye duwawu k'i ye o kɔfɛ, alihamudulilayi. N'a ma duwawu k'i ye, i ka baraji dafalen bɛ i fɛ Ala fɛ, baraji dafalen bɛ sɔrɔ yen. Mais ka sarakati di, a ye duwawu kɛ n ye, n'i ka baraji ma tiɲɛ kɔni a bɛ nagasi. Et puis dɔnnikɛbaaw ko i tɛ ye aya kɔnɔ, innama nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaja wala sukura. Tuma min Ala ye mɔgɔ ɲumanw ka sarakati bɔ cogo fɔ, a ko n'u olu ye fantanw ladumuni ani misikiniw ani yatimɛw, ayiwa u b'a fɔ anw y'aw ladumuni Ala de kama dɛ, an tɛ sara ɲini aw fɛ, an tɛ barikada ɲini aw fɛ. Ala ka jɔn ɲuman sarakati cogo ye nin de ye. E bɛ min kɛ a kɛ, mais karisa nin filɛ nin kɛ n ye, o ko a bɛ komi e ye sarakati min d'a ma, i fana y'a deli, i y'i ka sarakati sara ɲini a fɛ. Karisa nin filɛ duwawu kɛ n ye, i fana ye fɛn dɔ ɲini ale fana fɛ o. Donc o de y'a to n'u k'u ka baraji ma tiɲɛ, a bɛ ko a bɛ nagasi. Donc a tɔli de ka ɲi. O de y'a to ko an b'a Ayisetu filɛ, n'ale tun bɛ sarakati bɔ, a b'a ka jɔnmuso min di ko a ka taa sarakati di mɔgɔ ma, a b'a fɔ n'i ye sarakati in di a tigi ma, kana na dɛ, i jɔ ka makɔnɔni kɛ. A bɛ duwawu minnu fɔ n ye, i k'i janto duwawu ninnu na, i kana o fɔ n ye. Donc ni a ka jɔnmuso taara sarakati di, a b'i makɔnɔ de, n'i ye duwawu minnu fɔ a b'a janto o la. N'a nana an baasi ma, an baasi a b'a fɔ n ye sarakati d'a ma, a b'a fɔ a ye mun fɔ, a ye duwawu jumɛn kɛ n ye. Jɔnmuso in b'o fɔ an baasi to, an baasi fana b'o ɲɔgɔnna kɛ a tigi ye, ko parce que n k'i ka baraji dafalen sɔrɔ lahara. Wala donc ayiwa a ɲuman i ka sarakati di, n'i b'a di misiri ma dɔrɔn a di misiri ma. Mais k'a fɔ ka fara kan hamina ko, an y'o fɔ ka kɔrɔ yan fana, an ko hadamaden ka sarakati bɔ ka kɛ Ala de kama. Sarakati n bɔli kɔfɛ ka dusukun kalasi Ala ye, e yɛrɛ bɛ Ala deli ka hamina ko min na, i b'a deli a la. Mais n'i ye sarakati in di hamina ko in de kama, i ma a di lahara ɲinini kama, lahara sarali kama. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Baaraw bɛ kɛ ni ŋaniya de ye, i ye min ŋaniya Ala b'i sara o de la. Ni e ma lahara sara ɲini, e y'i ka sarakati bɔ de, n ka diɲɛ hami min filɛ nin ye o de ka ɲɛnabɔ, i ka sara ye o de. O la e bɛ sarakati dusukun kalasi k'a kɛ Ala de ye. O kɔfɛ e yɛrɛ bɛ Ala deli ka hamina ko min na, i b'o kɛ. Mais n'i ye sarakati in bɔ ni diɲɛ ko in de ye, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. N y'o de jaabi sisan, wala n y'o de jaabi kuma in kɔnɔ sisan, ko n'i b'a kɛ e k'a kɛ Ala de kama, mais kan'a kɛ diɲɛ hamina ko kama. E b'i ka sarakati kalasi k'a di Ala de ma, i ka diɲɛ hamina ko i bɛ Ala deli a la o kɔfɛ. Mais n'i ye sarakati bɔ ni diɲɛ hami min ye, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Ni do tanga tɛ. Bon, ko mɔgɔw dɔw bɛ an ka kumaw ta, i b'a sɔrɔ an ka hakilina n'u tɛ hakilina fana la, mais an ka kuma minnu b'u ayiwa waranze, u bɛ olu ta, o ye olu de ka kunko ye. Anw b'an ka diina fɔ de alal Qur'an wa sunna la fahamu salafu salih, an b'an ka kumaw fɔ ni o de. Mais ni mɔgɔ wɛrɛ min ye o kumaw ye, min bɛ ne arranger don min k'o t'a la k'o fɔ, o y'o tigi de ka kunko ye. E hali ciden yɛrɛ ka kumaw, yahudaw ni nasaraw, a ka kumaw minnu b'u arranger k'o tun b'o ta, u b'o fɔ a ye. Kuranna b'o cogo la, kuranna yɔrɔ minnu b'u arranger u b'o ta. Yahudaw ma ciden bila ka taa ci ciden ma minnu ye jɛnɛya kɛ, fara kerudi bɛ tawureta kɔnɔ, u ko aw ye taa ciden fɛ. A ka sariya min b'a bolo, n'a ye farakerelu de fɔ, a kana sɔn dɛ. Mais n'a ye fɛn wɛrɛ fɔ aw ye min tɛ farakerelu ye, a ka sɔn o ma. Mais k'a sɔrɔ farakerelu de bɛ olu ta la, cidenw nana ciden ma ko ciden ko mun bɛ aw yɛrɛ ta la, mun bɛ yen? Han, ɔ ko ko k'u ɲɛw denw f'i k'u bila, ko ayi, a ye na ni tawureta ye. Farakerelu sabatira tawureta yɛrɛ kɔnɔ. Ayiwa, ciden ko farakeru de bɛ tawureta yɛrɛ kɔnɔ, farakeru de bɛ kuranna fana kɔnɔ. Ani fana n ko yahudaw porofira ciden ka ayiwa sebaw ka kuma dɔn. Ayiwa, Abdulayi bin Sakiri de sɔgɔra, yahudaw de nana ciden ma ko ayiwa silamɛw ko aw ka mɔgɔ ɲuman de ni a tun t'a fɔ han lawula masha Allahu wasa Muhammadu, a ye mɔgɔ ɲuman de n'a tun t'a fɔ masha Allah wasa Muhammadu. Seba dɔ de sɔgɔra nin na, a y'a sɔrɔ seba dɔ sɔgɔra nin na, a nana fɔ ciden, yahudaw fana b'a kɛ ka nin fɔ ciden. Tuma min nin kɛra, yahudaw nana nin fɔ ciden ye. Ayiwa, ciden ko, a ko seba, a ko kuma dɔ bɛ nin a b'a fɔ a tun man di ye, mais foyi min bali k'aw balala ni nin ni nin tɛ. A b'a kɛ ka min fɔ ko masha Allah wasa Muhammadu, a y'a dabila. Min ko yahudaw tun bɛ profiter n'a ye ka k'o fɔ sebaw ye k'u lagosi n'a ye ko aw yɛrɛ b'a fɔ masha Allah wasa Muhammadu, u b'o kɛ delila ka profiter n'o ye. Wala anw bɛ an ka kumaw fɔ ni bila adilla ahli sunna wal jamaa la faamu sarafu saru ka kadiri de kɔnɔna la. Ni mɔgɔ wɛrɛ min taara o ta ko o bɛ e arranger fan dɔ la, i taara o ta k'o kɛ i ka ewa hakilina k'i yɛrɛ supporter n'a ye k'a sɔrɔ aw m'a fɔ ni e ye, o y'a tigi de kunko ye. Anw y'an ta fɔ de ye alquran wa sunna la faamu salafu salih. Bon, o t'a yira fana ko anw ni bidiya mɔgɔw, anw ni bidiya mɔgɔw bɛ sira la. O t'a yira fana ko anw ni bidiya mɔgɔw bɛ sira la. Anw b'anw ta fɔ ni delila de. Mais ni mɔgɔ min tɛ, parce que hali bidiya mɔgɔw yɛrɛ filɛ, tiɲɛ dɔw bɛ yen, kow dɔw bɛ yen, a tɛ komi u ka fɛn bɛɛ fana tiɲɛlen don. I b'a sɔrɔ kow dɔw bɛ yen, u b'a o kɛ delila b'o la, kow dɔw bɛ yen, bidiya b'u bolo o yɔrɔ de la. Delila b'u ka ko minnu na, n'u y'o fɔ k'u sɛnbɛntiya ka taa delilaw ma. Yahudiya ne nana ciden ma, a ko Ala bɛ sankaba bila nin bolonkɔni kan, a bɛ dugumakolo bila nin bolonkɔni kan, a bɛ yiriw bila nin bolonkɔni kan, a b'a fɔ ana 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 al-jabbaru ana al-mutakabbiru aina al-jabbaruna aina muluku duna. Ciden yɛrɛ la a y'a ka kuma sabata, k'o de bɛ kuranna kɔnɔ, a k'o de bɛ kuranna kɔnɔ. Wala anw kɔni bɛ an ka kuma fɔ ni hali sunna wal jamaa de ye. Ayiwa, an tɛ bidiya, an ni bidiya mɔgɔ tɛ fan kelen fana, an tɛ bidiya kanu, an tɛ bidiya mɔgɔ kanu. Ayiwa, an bɛ bidiya kɛlɛli la fana ka taa sa. Ni bidiya mɔgɔ min y'an tanu, o y'i ka kunko de. An bɛ i bila an k'i tanu. Anw t'a fɛ sunnamɔgɔ yɛrɛ kan tanu, janko bidiya mɔgɔ. Tanunu yɛrɛ fansi man di anw ye yɛrɛ, janko bidiya mɔgɔ kan tanu. Bidiya mɔgɔ y'anw tanu, bidiya mɔgɔ taara anw ka kuma ta ko a b'a baara kɛ na k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o, anw n'u tɛ sira la ni bidiya mɔgɔ tɛ foyi la, o y'a ka kunko ye. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. N ye Maliki ka majahabi fɔ min kan, Maliki ka majahabi to o kan, Ahmada ka majahabi de b'o kan. Maana k'a fɔ denmuso ni a sera san 7, a ka fo ka taa a balikuya k'a di cɛ ma, o ye Ahmada bun Hanbali ka majahabi de. Mais Maliki ka majahabi, den cɛmani a musomani o, u bɛɛ bɛ to ba de fɛ. Den cɛmani fo ka taa balikuya, a bɛ to a ba de bolo. Maliki bolo sugantiya tɛ ko parce que hakili ka dɔgɔ, a bɛ taa fɛn suganti min lamɔ man ɲa ma. Maliki bolo n'u ko hadisa, parce que hadisa nana, mais Maliki bolo ale ko denkɛ n'a sera san 7 sugantiya t'a ye, a bɛ to ba bolo fo ka taa balikuya. Maliki bolo fana den musoma fana a bɛ to ba de bolo fo ka taa balikuya, a ka taa di cɛ ma, a tɛ taa fa fɛ. Maliki ka majabi ye nin de. Mais kuma sahalen ye min ye, an ye min fɔ de don. O komi ewa kataw kɛra yɔrɔ juma, komi k'a fɔ den a musoma san 7 kɔfɛ a ka kɛ fa fɛ, an tun y'o kɛ Maliki majabi, o de t'ale ka majabi ye. Wala ale ka majabi ye dɔn, a cɛmaw a musomaw bɛɛ bɛ to ba de bolo fo ka taa balikuya. Mais an ko kuma sahalen ye min ye, dɔnnikɛ ye min saha, Hadisa sahalen de bɛ denkɛ ta la a ka don a ka suwa la, hadisa de b'o la. Ayiwa, denmuso fana a ka kɛ fa fanfɛla la, muhakikuna dɔnnikɛbaga fan caman y'o de giriya. N'a sera san 7, donc kafala a ka kɛ fa fanfɛla la fo ka taa a di cɛ ma. Mais ala kulli hal, an ye min fɔ ɲininkali laban, ni kiiri bɛ jamana kɔnɔ, kadiw bɛ yen, donc u bɛ den ka masala fana de lajɛ. Ni kadiw ye den masalaha lajɛ, a bɛ yɔrɔ min dɔrɔn, i b'o kɛ.